Hotep, Hotep, Hotep. Débat face à face religieux. Gale fɔlɔ an bɛ bɛɛ lajɛlen fo. An b'an karamɔgɔw fo. K'an faw fo, k'an baw fo, k'an kalanden ɲɔgɔn fo. Ne fa ni ne karamɔgɔ Bamanan Matigi Tarawele folen don. Karamɔgɔ Karambe Tayi folen don. An bɛ bɛɛ lajɛlen fo. An karamɔgɔ ka kuma sɔn ji la n'o y'an karamɔgɔ Karambe Tayi ye. Laïcité kɛlɛli la silamɛw bɛ ka laïcité kɛlɛ ko mun kama ne yɛrɛ kɔni ka denmisɛnninya hakili ani n ka kodɔnbaliya hakili kɔnɔna na a kun ye kamitu dɔrɔn de awɔ a kun ye kamitu dɔrɔn de n'o tɛ chrétienw tɛ tagabolo wɛrɛ mɔgɔ tɛ ka d'a kan silamɛw depi ni silamɛya bɛ Mali la u tun bɛ chrétienw buruja awɔ a ka ca san 600 ye walima dɔ b'o sanfɛ u bɛ chrétienw buruja u b'an ka laadalamɔgɔ ninnu u b'olu buruja u tɛ kuma ni kamitu yɛrɛ ka nani tɛ kɔsayina ko in na k'a fɔ n'u ye dɔ fɔ faso ni bulonda ma an yɛrɛ bɛ kɛmɛ fu ma n'o tɛ silamɛya y'a si bɛɛ ban Mande a bɛ chrétienw buruja cogo min na a bɛ laadalamɔgɔ buruja ten olu yɛrɛ tɛ kuma maa si tɛ kuma o la an b'a ye ni menace bɛ silamɛya kama bi kamitiya don awɔ ni fɛn bɛ yen fɛnw bɛ se ka dankari silamɛya la bi ka silamɛya nkalon yira ka yira mɔgɔ la ko silamɛya sigilen don janfa ni nkalon de kan kamitiya de don kamitiya yɛrɛ ladɔnni Mali la ani kana se nin wagati ma a ye baara mun kɛ ka d'a kan maa caman ye faamuyali kɛ silamɛw b'o bɛɛ kalama u b'a kalama u b'a dɔn kamitiya ye fɛn mun fana ye Mali dɔrɔn tɛ awɔ Mali dɔrɔn tɛ farafinna fan bɛɛ de don mɔgɔ dɔw de wulila k'u b'u bɛnbaw ka sira awɔ k'u b'o lafasa diinɛmɔgɔ bɛɛ lajɛlen b'o kalama an dun ɲɛ bɛ tagabolo mun na n'a bɛ bi arabu yɛrɛ fɛ yen olu tɛ kamitu ye awɔ kamitu tɛ nka o fana ye kamitu ɲɔgɔnnaw don minnu wulilen don arabu dugu ninnu bɛɛ lajɛlen na u bɛ Egypte a jamakulu bɛ Algérie a jamakulu dɔ bɛ Maroc a jamakulu dɔ bɛ Sudan a jamakulu dɔ bɛ Mauritanie yɛrɛ minnu fana bɛ ka diinɛ in yɛrɛ nkalon bɔ k'a fɔ olu arabu bɛ tɔko o tɔko la ko diinɛ yɛrɛ nɔ don ko silamɛya diinɛ yɛrɛ nɔ don ni arabu yɛrɛ denw wulilen don fan bɛɛ fɛ k'a fɔ n'i y'a ye arabu jamana ninnu bɛ kɔ ko foyi tɛ ni diinɛ tɛ wa diinɛ wɛrɛ tɛ dɛ silamɛya diinɛ kɔ ko ka d'a kan tuma min na fadenw bɛ kalan ɲɛnama kɛ i bɛ taa sɔrɔ olu ka jamana la ni kalan ninnu ani ni silamɛya hakilina ninnu ba donnen don o la ba donnen don a la cogo di olu yɛrɛ ka jateminɛ fɛ olu y'a ye ko diinɛ in de olu ka problème yɛrɛ olu ka tɔkɔ mun ni arabuya b'a kɔnɔna na ni arabu jamanaw b'a kɔnɔna na foyi tɛ ni diinɛ kalan tɛ olu maa minnu wulilen don sisan ka u arabu ɲɔgɔn hakili la kunu komi caman bɛ silamɛya kɔnɔna na arabu yɛrɛ la u tɛ silamɛya yɛrɛ dɔn ka ɲɛ an b'a ye ko arabu caman bɛ yen minnu ye silamɛya ye nka u silamɛya yɛrɛ diinɛ u t'a ɲɛdɔn ka ɲɛ o arabu caman de bɛ yen donc fɛn min bɛ silamɛya kɔnɔna na n'olu fana kelen don u b'o nkalon minnu b'a kɔnɔna na k'olu da kɛnɛ kan ani n'o yɛrɛ b'a wele ko diinɛ in tɛ dɔwɛrɛ ko kurafa ko n'o ye superstition ye tellement que mɔgɔ ninnu kɛlen don ka fanga sɔrɔ bi arabu jamana ninnu na an yɛrɛ y'a ye wagati jan tɛ Seku Azari yɛrɛ bɔra n'o ye Azari yɛrɛ ɲɛmɔgɔ ye Azari yɛrɛ an b'a fɔ bi ale ye silamɛw bɛɛ lajɛlen ka ɲɛmɔgɔ ye ka d'a kan bi ale de bɛ silamɛw bɛɛ lajɛlen représenter diɲɛ kɔnɔ i n'a fɔ ni diinɛ ko kuma bɛ kɛ n'u ye Pape François wele i b'a ye Seku Azari bɛ wele n'ale yɛrɛ ma taa ale de bɛ maa bɔ Azari kɔnɔna na k'o ci ka taga a yɛrɛ ka ciden dɔ o la kɔsa in na an y'a ye a ma mɛn kosɛbɛ o Seku Azari ye mun fɔ a ko fɛn dɔw bɛ ka na silamɛya ma n'o ye menace ba ye silamɛya yɛrɛ ma bi wa menace ba don Egypte jamana ma menace ba don Yemen jamana ma menace ba don Iraki jamana ma a ko menace ba don Shami jamana ma o ye mun ye olu fɛ yen u ka jamana ninnu na arabu jamana ninnu na maa minnu wulilen don sanu bɛ diinɛ nkalon yira k'a fɔ ko diinɛ tɛ dɔwɛrɛ superstition ko n'o ye kurafa ye
k'a fɔ olu bɛ tɔkɔ mun na fɛn foyi nɔ tɛ ni diinɛ tɛ a mɔgɔw bɛ ka fanga sɔrɔ awɔ a mɔgɔw bɛ ka fanga sɔrɔ ni olu mɔgɔw b'u yɛrɛ wele ko asahabu tanwirin awɔ olu yɛrɛ kɛlen don ko tɔgɔ da u yɛrɛ la ko ale bɛ mun fɔ ko silamɛ dɔnnibaw awɔ silamɛw ko dɔnnibaw ani silamɛ diinɛ ɲɛmɔgɔw k'u ka jago bolo di ɲɔgɔn ma ka nin menace awɔ nin menace mun bɛ silamɛya kun dalen bɛ silamɛya kan k'a kɛlɛ k'u jɔ u jɔyɔrɔ la ale yɛrɛ ka kuma ɲɛfɔla ale ko nin ye menace ba de ye wa arabu jamana ninnu ma wa menace ba de don silamɛ jamanaw bɛɛ lajɛlen ma o ma tɛmɛ u ka muso dɔ fana bɛ yen n'o y'u ka minisirimuso dɔ ye ale yɛrɛ kɔni ye kuma ta k'a ɲɛsin u ka président yɛrɛ ma ko fɛn mun ye misira kura ye Egypte kura n'ale nana ka coup d'état kɛ Mamadu Mursi la k'a fɔ ko a bɛna jamana misira kura jɔ n'o ye Egypte kura ye ko nin tɛ Egypte kura ye ko ka d'a kan ko bi ko n'i y'olu ka jamana ta k'a lajɛ ko bi n'i y'u ka jamana ta k'a lajɛ i b'a ye silamɛya a tɛ bonya tuguni quoi silamɛya tɛ bonya a ka mukadasatu fɛn n'o ye a ka fɛnw belebelew walima fɛn sacrés y'u bolo n'olu yɛrɛ bolo mankan man ka k'olu la k'o fɛnw tɛ ka bonya u ka jamanaw kɔnɔ wa fana olu bɛ k'a ye u ka denmisɛnninw bɛ ka muruti diinɛ in ma jeunes bɛ ka muruti a ma jamana ɲɛmɔgɔw ɲɛ bɛ nin na jamana minisiriw ɲɛ bɛ nin na nka u kelen tɛ ka mesure foyi t'a kama donc ko cɛ ye u ka président ye Egypte ko kura mun fɔ ko nin tɛ Egypte kura ye quoi awɔ nin tɛ Egypte kura ye ko parce que Egypte kura tɛ se ka kɛ diinɛ tɛ bonya jeunes bɛ ka muruti diinɛ ma bon o tɛ ka da u ma dɛ u bɛ ka mɔgɔ wɛrɛw la muruti jamana dun ɲɛ b'a la jamana ɲɛmɔgɔw ɲɛ b'a la o minisirimuso in ka kuma yɛrɛ la i b'a ye ale yɛrɛ bolo jamana kan ka mesure de ta ko in kama ale yɛrɛ Ahamadu Toyib ne ye Sheikhul Azar ye n'o ye Azar yɛrɛ ɲɛmɔgɔ ye ale y'o ka kuma sɔn ji la kosɛbɛ wala k'a fɔ nin tɛ Egypte kura ye awɔ Egypte kura tɛ nin ye ka d'a kan jamana diinɛ fɛn mun ye diinɛ u ka fɛnba awɔ o tɛ ka to tuguni diinɛ tɛ ka to awɔ a tɛ ka to u ka jeunes bolo jeunes bɛ ka muruti diinɛ kɔni bɛ ka buruja fan bɛɛ fɛ jamana dun ɲɛmɔgɔ ɲɛ b'o la ale yɛrɛ kɔni ye adressé président na o ko président ye jamana kura mun fɔ i n'a fɔ an yɛrɛ ka jamana kɔnɔ an bɛ ka ko Mali kura cogo min na n'o ye Masri Jadida k'a fɔ ko misira kura ko nin to ye quoi wala ko se ka kɛ diinɛ kan an bɛ fɛn min faamuya a la dɔrɔn an bɛna ye k'a fɔ an bɛ wagati dɔ kɔnɔna na a bɛ i n'a fɔ marifa yɛrɛ ɲɛsinnen bɛ silamɛw ma awɔ marifa yɛrɛ ɲɛsinnen bɛ silamɛw ma parce que diinɛ in nkalon bɛ ka bɔ fan bɛɛ fɛ farafinna yan kɛmɛtu nana olu bɛ ka nkalon yira olu yɛrɛ fɛ u ka arabu dugu ninnu na n'o ye Masri jamana Maghreb jamana n'o ye Maroc Algérie jamana Sudan jamana Mauritanie jamana ni mɔgɔw dɔw de fana wulilen don ni fan bɛɛ fɛ minnu fana bɛ k'o ko kelen kɛ o la fɛn mun fana ye k'a fɔ k'u ka silamɛya réforme kɛ ou bien kuranɛ o man ka bali mɔgɔ la ka d'a kan arabu ka jamana dɔ ye ni kɛlɛ kɛ a mɛnna u bɛ nin kɛlɛ in na ko ka kuranɛ ko ka u yɛrɛ ka kuma ko tajdidul khitab aw tanqiyul turas awɔ donc ko silamɛya ye ko bɛ mun fɔ k'a fɔ ko kuranɛ ko a bɛ se ka baara kɛ wagati bɛɛ lajɛlen na fan bɛɛ lajɛlen na olu ka jamanadenw dɔw kun wulila minnu ma sɔn o ma k'o tɛ tiɲɛ ko wagati sera kuranɛ u k'a essayer ka moderniser kɔsa in na mun yɛrɛ kɛra problème ye Sheikhul Azar ka docteur dɔ bɔra ko docteur Usama awɔ docteur Usama ale de bɔra ko non ko tun bɛ kuma min fɔ k'a fɔ ko kuranɛ bɛ se ka baara kɛ fan bɛɛ fɛ wagati bɛɛ lajɛlen na k'o kuma in tɛ tiɲɛ mɔgɔ dɔw kɔni wulila minnu y'a soutenir mɔgɔ dɔw yɛrɛ wulila minnu ye kumakan juguw fɔ a ma awɔ ka d'a kan k'a ko ko kuranɛ tɛ se ka baara kɛ parce que olu tun b'a fɔ ko al-Quran salihu fi kulli zaman wa makan k'a fɔ kuranɛ bɛ se ka baara kɛ wagati bɛɛ lajɛlen na ani kuma bɛɛ lajɛlen na fan bɛɛ lajɛlen na awɔ fan bɛɛ lajɛlen na ani wagati bɛɛ lajɛlen na kuranɛ bɛ se ka baara kɛ donc dɔw kun wulila ko non k'o tɛ tiɲɛ kuranɛ sera sa u ka essayer ka kuranɛ yɛrɛ ka moderniser ale a bɛ n'a fɔ ale nana olu tigilamɔgɔw ka kuma de sɔn ji la o la an b'a ye Abdul Fattah Sisi ale yɛrɛ kɛlen ka na Egypte a kɛlen ka coup d'état kɛ Mamadu Mursi la n'o ye frères musulmans ka ɲɛmɔgɔ dɔ ye Ikhwan Muslimin ale yɛrɛ ni Sheikhul Azar ye kɛlɛba mun kɛ o kɛra nin de ko ka essayer ka diinɛ réformer n'o de ye ka tajdidul khitab aw tanqiyul turas u ka livre kɔrɔba minnu bɛ yen ko Maliki ni Shafi ni fɛn ninnu terroriste kuma minnu b'u ka livre ninnu kɔnɔna na u ka gafe ninnu kɔnɔna na
walima kuma minnu b'a kɔnɔna na n'a bɛ maa wɛrɛ kɔniya don maa silamɛ kɔnɔna na walima silamɛ ma se ka sigi ɲɔgɔn kan ani kuranɛ yɛrɛ kɔnɔna na kuma minnu bɛ n'a bɛ maa sɔn ka kɛ jihadi kan ko k'a essayer k'a yɛlɛma Sheikh Al-Azhar ma sɔn a ma ko tɛ se ka kɛ ka d'a kan ko turasu yɛrɛ ye fɛn min ye ma ka se ka k'a la quoi a se ka réformer awɔ turasu tɛ se ka réformer k'a fɔ k'i bɛ turasu yɛlɛma k'a fɔ maliki ninnu ka fɛn ninnu kɛ i b'a essayer ka moderniser walima ka diinɛ yɛrɛ moderniser k'a tɛ bɛn o la an b'a ye ale ni Sheikh Al-Azhar u ye ɲɔgɔn sama k'o la kosɛbɛ o ko in na a wagati la mɔgɔ caman yɛrɛ nana miiri ko a labanna ko président in na Sheikh Al-Azhar in na Wula Amadu Tayib k'a ka wakilu sigi n'o ye o wagati Soman cɛ dɔ tun bɛ yen ko Soman ale fana ye Égyptien nka ale yɛrɛ ye Égyptien finman ye awɔ ale ye Égyptien finman ka d'a kan ale tun jɛlen tɛ finman don k'a laban n'o kɛ Sheikh Al-Azhar ye pour que a mago bɛ fɛn min na ka se k'o ko in ka se ka ɲɛnabɔ mɔgɔ caman yɛrɛ tun y'o miiri donc o ma kɛ cɛ in kɔni b'o kɛ mais ani Sheikh Al-Azhar kɔni tɔrɔ bɛ ɲɔgɔn sama la n'o ye ka diinɛ yɛrɛ former parce que a wagati y'a sɔrɔ a mankan kun wulilen don hali Marɔku jamana yɛrɛ k'a se mankan bɛ Marɔku k'a fɔ ko silamɛya diinɛ livre n'o ye kuranɛ yɛrɛ ko ka essayer ka réformer parce que ko yahudaw kɔniya ani chrétien kɔniya ani mɔgɔ wɛrɛ kɔniya k'a bɛ sɔrɔ kuranɛ kɔnɔna na donc a tɛ se ka baara kɛ bi quoi ko wagati sera a ka réformer quoi voilà u ka essayer ka moderniser laban na Sheikh Al-Azhar yɛrɛ ni Amadu Tayibu ma ɲɔgɔn faamuya fo don dɔ ale yɛrɛ nana dimi Sheikh Al-Azhar dimina a ko ka nin diinɛ kalan mun filɛ n'o ye Azahari kalan ye n'o bɛ diinɛ kalan kɛ mɔgɔ kunna ko kalan in ma deli ka maa intaju awɔ k'a ma deli ka maa kelen intaju n'o ye ka maa kelen produit k'a ma deli ka maa kelen produit ale ko kuma ɲɛ mun ye a ma deli ka maa intaju a ma deli ka maa produit n'i ye Azhar ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ voilà n'i ye Azhar ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ k'a bɛ san caman bɔ ko mɛ ko maa kelen tɛ yen i bɛ se k'i tɛgɛ ɲɛsin mun ma ko mun ye u ka nin diinɛ kalan in kɛ ko a kɛra mɔgɔw bɛ sigi ni maa mun ye k'a fɔ ko dɔgɔtɔrɔba don walima scientifique ba don jamana yɛrɛ bɛ se ka waso ni mun ye walima diɲɛma bɛ se ka waso ni mun ye k'a ma bɔ Azhar la i bɛ taa sɔrɔ a bɛɛ bɛ jamana ka kalan in de kɛ ka d'a kan fɛn dɔ bɛ ɲagami anw fɛ yan farafinna ni arabujɔ ninnu b'u bolo biri a kan u t'a ɲɛfɔ mɔgɔw ɲɛna i b'a ye u b'a fɔ ko arabu dugu ninnu développé n'an ka dugu ninnu ye ko olu bɛ ka diinɛ yɛrɛ kalan parce que maliyɛn caman bɛ nin de fɔ alors que arabu ninnu yɛrɛ bɛ ka science de kalan kɛ mais science in kalan in o bɛ dɔ kɛ i bɛ taa sɔrɔ u mago bɛ fɛn min bɛ se ka kɛ arabukan na u b'o kɛ arabukan na mais ni mun bɛ n'o yɛrɛ tɛ se ka kɛ arabukan na n'a bɛ kɛ angilɛ la o bɛ obligé k'olu kɛ angilɛ la u bɛ ɲina k'a fɔ Jamiatul Azhar mun bɛ Jamiatu Khayra mun bɛ yen Amerikɛnw yɛrɛ ka université dɔ bɛ yen ani Jamiatu dɔ bɛ yen ko Jamiatu Ayinu Shamsi ninnu bɛɛ bɛ yen kalan ɲɛnama de kama i n'a fɔ an ka école bɛ cogo min na nka ni ye maliyɛn ɲininka ale bolo ko arabu ninnu yɛrɛ bɛ ka diinɛ kalan de kɛ ka tila ka développer ka tɛmɛ anw kan alors que c'est faux o tɛ tiɲɛ voilà maliyɛn tɛ ka se k'o bɔ ɲɔgɔn na ka d'a kan n bɛ ka arabu diinɛ in b'u ka kan na diinɛ in bɛ kali u ka kan na nka kalan ɲɛnama n'o ye dɔgɔtɔrɔya ninnu ni science ninnu ni fɛn wɛrɛw ye ingénieuriya ninnu bɛ bɔ mun kɔnɔna na olu b'o kalan u ka arabukan na hali n'a y'a sɔrɔ a partie dɔ bɛ yen u b'a fɔ f'i ka angilɛ fana dɔn ka fara a kan o tɛ ka diinɛ kalan kɛ dɛ diinɛ kalan tɛ k'u développer ayi arabu yɛrɛ b'a fɔ ko diinɛ kalan ma deli ka maa produit a tɛ maa produit fo ka diɲɛ wuli awɔ a ma deli ka maa produit wa a tɛ maa produit fo ka diɲɛ wuli o de la i b'a ye k'a fɔ ko arabu ka diinɛ ɲɛmɔgɔba ninnu i Qaradawi wo i Sharawi wo i b'a ye Arifi ninnu wo ninnu bɛɛ denw bɛ taa kalan kɛ min n'a bɛɛ den bɛ taa kalan kɛ Amérique ninnu de la Amérique Angleterre awɔ u bɛ taa mun kalan u bɛ taa mun de kalan u bɛ taa diɲɛ kalan in de kɛ bon diɲɛ kalan in u b'o daminɛ u yɛrɛ fa dugu de la fɔlɔ n'o y'u yɛrɛ ka arabu jamana ninnu ye kɔfɛ ka taa tɔ laban tubabu fɛ nka golofin dɔw ma fɛn min faamuya i b'a ye ni diinɛ mɔgɔ nana nin yir'u la a bɛ k'u kɔnɔ ko wayi ko c'est vrai ko ninnu fana dun ye diinɛ kalan kɛ ko b'u ka jamana jɔ ayi arabu yɛrɛ fɛ n'i ye diinɛ kalan kɛ maa mun y'a si bɛ ban ni kalan kuntan ninnu na n'a tilala a tɛ kɛ foyi ye wajulikɛla kɔ walima alimami o de b'olu yɛrɛ fɛ yen a tɛ kɛ foyi ye wajulikɛla kɔ walima alimami awɔ olu yɛrɛ fɛ yen olu fɛ yen pour que e ka se ka don jamana yɛrɛ ka e ka se ka kɛ fonctionnaire ye walima e ka se ka jamana entreprise wɛrɛw mana na ka bɔ kɔfɛ pour que e ka se ka baara k'o la i bɛ jamana ka kalan de kɛ donc an b'a fɔ an ka yan yɔrɔ la ko école kalan voilà olu yɛrɛ fɛ a bɛ ten de mais maliyɛn fanba tɛ nin dɔn walima an b'a fɔ an ka golofi fanba tɛ nin dɔn donc ni nana n'u kumana diinɛ kan globalement walima ka kuma arabuya kan globalement an ka mɔgɔw b'a ye ko non ko ko arabu yɛrɛ jamana dɔ bɛ yen o développé don ni Mali ninnu ye walima an ka jamana ninnu ye
ko peut-être ko olu yɛrɛ fana bɛ ka diinɛ yɛrɛ kalan ko ka développer ayi o ye nkalon de ye nkalon de don awɔ nkalon de don maa minnu ye mandasa kalan kɛ u b'a dɔn ka tɛmɛ maa bɛɛ lajɛlen kan o la i bɛna ye u ka wajulikɛlaba ninnu bɛɛ filɛ nin i b'a ye u yɛrɛ denw u tɛ sɔn k'u den don nin diinɛ kalan ninnu na ayi i b'a ye u tɛ sɔn k'u den don a la mun na ka d'a kan olu yɛrɛ minnu y'a kalan kɛ olu ma kɛ dɔwɛrɛ ye wajulukɛlaw kɔ walima alimami donc olu tɛ fɛ u denw ka k'u ɲɔgɔnna ye ka d'a kan walima olu caman y'a ye k'a fɔ hakilina dɔ bɛ ka na an yɛrɛ ka jamana ninnu na an ka arabu jamana ninnu na n'o y'an ka denmisɛnninw bɛ ka hakilina dɔ ta n'o ye ka diinɛ yɛrɛ sabute k'a fɔ ko diinɛ kalan ye ziirikan de ye foyi t'a kɔnɔ manamanakan kɔ est ce que e yɛrɛ kelen k'o faamuya e bɛ tila sɔn tuguni i den ka t'o kalan kɛ yan o kalan kelen kɛ yan e yɛrɛ y'o kalan min kɛ est ce que e bɛ sɔn i den ka t'o kalan kelen kɛ donc o la i bɛna ye hari i b'a ye cɛ n'abudulayi ka débat la a bɛ fɛ k'a jira ko ka jɔyɔrɔ di mandasaden ma awɔ ko ka jɔyɔrɔ di mandasaden ma a jɔyɔrɔ jumɛn bɛ di mandasaden ma mandasaden bɛ se ka jɔyɔrɔ jumɛn récupérer jamana kɔnɔna na an b'ale yɛrɛ ɲininka jamana jumɛn mandasaden bɛ se ka jɔyɔrɔ jumɛn récupérer mali yɛrɛ kɔnɔna na bari ka d'a kan an b'a dɔn ale bɛ ka système mun k'a fɛ n'o ye mandasa kalan ye ni arabu nan'o d'a ma nka arabu y'o d'ale ma k'ale jɔnya de olu arabu kelenw fɛ yen olu yɛrɛ denw tɛ nin kalan kɛ k'olu bɛ tila ka don jamana ka fonction na walima k'olu bɛ baara ɲɛnama sɔrɔ olu arabu kelen fɛ olu diinɛmɔgɔ ninnu tɛ kɛ foyi ye wajulukɛlaw kɔ walima alimami e bɛ se ka n'a fɔ cogo di mali la an minnu tɛ arabu ye an ma surunya ka kɛ arabu ye ko non hali n'a sɔrɔ ale bɛ o arabu ko système ta hali n'a sɔrɔ arabu yɛrɛ fɛ o tɛ ba la ko mali la jamana k'a essayer ka jɔyɔrɔ dɔ d'olu ma problème t'a la an bɛ cɛ in yɛrɛ ɲininka ale yɛrɛ bɛ se ka mali yɛrɛ ka fonction kɔnɔna na ale bɛ se ka yɔrɔ jumɛn bɛ ale bɛ se ka yɔrɔ mun yɛrɛ gérer awɔ a bɛ se ka yɔrɔ jumɛn de gérer ministre de l'économie wa ministre des affaires étrangères wa walima ale bɛ se ka bila place jumɛn na k'ale bɛ se k'o gérer ingénieur wa est ce que ale y'o kalan de kɛ karamɔgɔ moriw bɛ kuma dɔ fɔ o de don maa mun y'i si bɛ ban a ma dɔwɛrɛ kalan ko maliki ko n'i bɛ seliji ta i bɛ minɛn da i kini fɛ wa ayi shafi m'a fɔ ten shafi ko i b'a da i numan fɛ ayi n'i bɛ kuranɛ kalan ni arifu n'i sera ma i b'a sama fo samako 2 walima i b'a sama fo samako 4 walima i b'a sama fo samako 6 maa minnu y'u si ban nin kalan ninnu na ka tila ka n'a fɔ ko non k'ale ka jamana kɔnɔ ko jamana k'a essayer ka place dɔ di ale yɛrɛ ma mais arabu mun nana ale yɛrɛ kalan nin kalan kuntan ninnu na nin manamana ko ninnu na n'a bɛ t'i si ba la olu arabu yɛrɛ fɛ a tɛ da la wa olu arabu yɛrɛ fɛ mandasaden tɛ se k'i jɔ k'ale bɛ fonction ɲini maa mun ye nin diinɛ kalan ka se ka jɔ k'a bɛ fonction ɲini o mɔgɔ kelen tɛ se k'u jɔ k'u bɛ jamana kɔnɔ ni tubabu ka entreprise nana minnu kan ka ta olu yɛrɛ ka jamanadenw na ka baara k'a kɔnɔna na k'ale b'o ɲini a tɛ sɔn yɛrɛ hali n'i y'a sara hali ni ko k'a ka taa ka papier déposer a tɛ sɔn a yɛrɛ tɛ sɔn mais anw fɛ yan o bɛna fɔ ko non ko ka place dɔ d'olu ma k'u b'an ka jamana ɲɛmɔgɔ bagabaga ko ka place dɔ d'olu ma o la karamɔgɔ mori bɛ mun fɔ dɔrɔn o de don mɔgɔ ka taa si bɛɛ ban a tɛ ka dɔwɛrɛ kalan ko ale ye duguturu de kuranɛ la ko kuranɛ kalancogo 7 walima kuranɛ kalancogo 10 ale y'a si bɛɛ ban a bɛ ka nin dɔrɔn de kalan maa dɔw fana bɛ t'i si bɛɛ ban ale bɛ ka mun de kalan ko arabu ka kɛlima la walima u ka jumla la ni nin kuma in nana nin kuma in kan ka nasibu de walima nin kan ka kɛ jaru de walima nin kan ka kɛ ça veut dire i bɛ nin idɔfa de maa mun y'i si bɛɛ ban o la walima maa mun y'i si bɛɛ ban ko maliki ko n'i b'i da i b'a fɔ bisimilayi i b'i seliji ta shafi ko k'a tigɛ ten n'an bɛna seliji ta kunkolo de kan ka masa ka sen ko walima sen ni kunkolo bɛɛ bɛ masa de wa mɔgɔ minnu y'u si bɛɛ ban nin ziirinkan kalan ninnu na olu ka na tuguni fo jamana kɔnɔ ko jamana ka place dɔ ta ka d'olu ma alors que arabu yɛrɛ minnu ye nin diinɛ kalan ni nin manamanafɛn ta k'a di anw ma k'an jɔnya n'a ye olu yɛrɛ fɛ a tɛ ba la wa olu yɛrɛ fɛ u tɛ se k'a ɲini k'a fɔ k'u bɛ don fonction na o la dɔrɔn ka bɔ kuma kɔnɔ k'an karamɔgɔ kalan bɛ ta ka kuma k'a sɔn ji la kɛlɛ in bɛɛ kun ye kamitu de awɔ kɛlɛ in bɛɛ kun ye kamitu de mɔgɔ wɛrɛ tɛ ni kamitu tɛ awɔ n'o tɛ maa o maa bɛ yen k'a ye nin diinɛ kalan in kɛ a kɛra sawudi o a kɛra Egypte jamana kan o azhari o a kɛra madina o a kɛra iran o ale yɛrɛ b'a dɔn ale talen yen jamana ninnu na maa minnu ye diinɛ kalan kɛ o bɛ cogo di yen jamana kɔnɔ awɔ ale yɛrɛ b'o dɔn wa ale yɛrɛ b'a dɔn fana ko yen jamana ninnu na ko vraiment ko maa min bɛ nin kalan ninnu kɛ k'u t'u tigilamɔgɔw jate awɔ u t'u don ba la yɛrɛ ayi u ka ɲɛnɛmaya dan ye misiri kɔnɔna wajulu u ka ɲɛnɛmaya dan y'o de
wajulu yɛrɛ b'an fɛ cogo min na est ce que arabu yɛrɛ fɛ n'i ko bɛ a kɛ ten kɔngɔ t'i faga parce que ka d'a kan olu yɛrɛ ci ka co ma awɔ olu ci ka co ma donc juma kutuba ninnu olu bɛ se ka t'o lamɛn wala olu bɛ se ka t'o lamɛn mais k'a fɔ ka wajulu de kɛ kuma bɛɛ sɔni i n'a fɔ anw fɛ yan denmisɛnnin fitinin bɛ baara bɛn ma ko wajulu arabu fɛ n'i y'o kɛ kɔngɔ b'i faga o awɔ kɔngɔ b'i faga fo n'a bɔra jamana yɛrɛ kɛlen don ka wari di minnu ma a mago bɛ hakilina dɔ la k'a don jamanadenw na donc a b'a wari ta a bɛ diinɛmɔgɔ dɔw financer k'olu sara donc olu ka se k'o baara in kɛ u ye awɔ olu ka se k'o baara in k'u ye i n'a fɔ sɔrɔdi kun b'a kɛ cogo min na awɔ i n'a fɔ sɔrɔdi kun b'a kɛ cogo min na n'o tɛ n'a bɔr'o la k'a fɔ k'e de bɛ t'i sigi kuma bɛɛ arabu yɛrɛ fɛ ko wajuluba kɔngɔ b'i faga i bɛ wuli i bɛ taa baara kɛ o la i b'a ye an ka diinɛmɔgɔ ninnu u bɛ fɛn dɔ de ye parce que u y'a dɔn k'a fɔ an ka jamana ninnu kɔnɔ an ka ɲɛmɔgɔw bɛ siran awɔ an ka ɲɛmɔgɔw bɛ siran wa maliyɛn bɛɛ b'i sigi ka ninnu mɔgɔ ninnu lajɛ u b'u da sago fɔ jamana ma u bɛ kuma fɔ kuma min yɛrɛ tɛ don maliyɛn yɛrɛ hakili la walima maliyɛn yɛrɛ b'a tiɲɛ dɔn mais maa si t'a fɔ n'a bɔra Abdou Niangi la yanni Abdou Niangi yɛrɛ ka na n'a bɔra Kamitu la parce que Kamitu de ye fura bɔ ninnu ka woro cɛ ma donc o kɔfɛ Abdou Niangi ninnu yɛrɛ wulila a fana b'a ka kɛlɛ la awɔ hali n'a sɔnna n'a bɛ ɲɔgɔn cɛ hakilina dɔ la awɔ mais an b'a yɛrɛ fana soutenir o kan kosɛbɛ n'o tɛ maa o maa ye diinɛ kalan kɛ a b'a dɔn ko diinɛmɔgɔw yɛrɛ fɛ yen nin kalan in a tɛ da la ka d'a kan Mamudu Diko kelen a balimaden dɔ tun bɛ yan n'a tun bɛ ɲɔgɔn kan ko Aba Diko awɔ Aba Diko an bɛɛ tun bɛ ɲɔgɔn kan Egypte n t'a dɔn a kɔrɔkɛ den de don wa a dɔgɔnin den de don mais u b'a fɔ k'a balimaden don awɔ o bɛɛ ye mɔgɔ kelen famille kelen don dɔ la an sigilen an bɛ baro la comme u y'a dɔn an yɛrɛ kɔnɔ an ɲɛ an bɛ diinɛ in sa an ko nin ziiri k'an y'an si bɛɛ ban manamanako la an si bɛɛ banna manamanako la an b'o fɔ donc don dɔ la an bɛ baro la ale yɛrɛ y'i kanto k'ale nana Mali la congé la san dɔ la a nana Mali la congé la k'a nana sɔrɔ k'ale taara suguba kɔnɔ o Mamudu Diko den mun bɛ ko Aba Diko k'ale taara suguba la don dɔ la san dɔ la Mali la a nanen congé la k'ale taara sɔrɔ ko don dɔ ale ni dɔ bɛ baro la k'o fana ye mandasa kalan kɛ ko mandasa kalan ko nafa t'a la k'olu bɛɛ bɛ sugu kɔnɔ k'olu ma dɔwɛrɛ kɛ ko mandasa kalan kɔ o bɛ n'a fɔ kuma in digira ale la k'ale ko non ko kan'o fɔ ko mandasadenw ko an mandasadenw yɛrɛ de valeur b'an yɛrɛ la quoi voilà ko o kana segin o kuma kan quoi ko est ce que ko n'i ye valeur b'i yɛrɛ la ko mɔgɔ bɛ valeur don i la wa donc ale yɛrɛ b'a dɔn vraiment ne tun bɛ yen ne bɛ fɛn contre la o bɛɛ b'an dɔn n terikɛ dɔ tun bɛ yen o fana bɛ yen ko Suware ale fana tun b'a contre la an ka can dɔɔni maliyɛnw tun b'an dɔn awɔ an dɔnnen don kosɛbɛ k'a fɔ ko tiɲɛna ninnu tun bɛ fɛn contre la wa u bɛ kɛlɛ k'a fɔ donc an yɛrɛ donna n'a ye ka ban an sigilen an bɛ baro la dɔ de ko a ma ko a k'a jɔ fɔlɔ o tigi ko a ma o jamu ye ko Timite maliyɛn ivoirien don awɔ an b'a fɔ maliyɛn ivoirien don voilà an b'a jate ten o ko a ma ko Aba k'i ko mandasadenw yɛrɛ de bɛ ka valeur bɔ mandasa kalan na awɔ an mandasadenw yɛrɛ de bɛ ka valeur bɔ mandasa kalan na o seginna k'o kuma in kan n'o de ye k'a fɔ ko mandasadenw yɛrɛ de ye valeur bɔ mandasa kalan na k'a ka segin ko mais k'ale bɛ question kelen dɔrɔn de poser a kunna a bɛna ɲininkali kelen dɔrɔn de la ko yanni a k'a fɔ ko Mali la ko mandasadenw ye valeur bɔ mandasa kalan na ko mandasa tɛ ba la Mali la walima maa min bɛ mandasa kɛ olu tɛ don ba la Mali la k'ale b'a ɲininka o k'a bɛ Egypte jamana mun kan n'o ye arabu jamana ye que est ce que maa minnu ye kalan kɛ diinɛ kalan kɛ ko u bɛ cogo di u donnen don ba la nin don in a y'i sigi ka cɛ lajɛ a ma se ka cɛ jaabi yɛlɛ tun bɛ ɲininka anw faga an yɛrɛ ye yɛlɛ kɛ quoi parce que anw yɛrɛ tun bɛna jaabi comme o kɔnna ka question poser a kunna quoi voilà o kɔnna ka question poser a kunna ko non ko a kana kuma dɔ fɔ quoi kuma dɔ bɛ k'a ka fɔli dabila quoi o la Timite ko a ma ko kuma dɔ bɛ k'a kana sɔn k'olu fɔ quoi ko ale yɛrɛ Aba Diko b'a dɔn k'a fɔ yan wa an maliyɛn minnu bɛ yan an balima ivoirien bɛ yen Ghanaiens dɔw bɛ yen Sénégaliens bɛ yen an bɛɛ b'a kalama k'a fɔ nin diinɛ kalan in arabu yɛrɛ fɛ a tɛ ba la e bɛ se k'a fɔ cogo di k'e taara Mali la k'e y'a sɔrɔ ko dɔ ko k'ale bɛ suguba kɔnɔ k'olu bɛ diinɛ kalan de kɛ ko diinɛ ko nafa tɛ wa nin mandasa kalan ninnu na i n'a fɔ an ka nin diinɛ kalan ninnu an ka nin mandasa kalan ko nafa t'a la k'e b'a fɔ ko wayi k'o tigi ye valeur bɔ a yɛrɛ la yanni o tigi ka valeur bɔ a yɛrɛ la munna arabu mun taara di anw ma k'a fɔ ko système dɔ don ko ala ɲini système de don ko lahara ɲini système de don olu arabu kelenw yɛrɛ fɛ yen olu t'a mɔgɔw jate a mɔgɔw yɛrɛ jatelen t'olu yɛrɛ fɛ yen u se k'u da maga jamana yɛrɛ ka ko sɛbɛnma foyi la fonction ayi u se k'u da maga o yɛrɛ la olu yɛrɛ tɛ miiri o la yɛrɛ e b'o kalama an bɛɛ b'o kalama e bɛ tila k'a fɔ ko non ko Mali la ko mandasadenw yɛrɛ de valeur b'u yɛrɛ la
ko no ko kuma dɔ bɛ yen ko mɔgɔ yɛrɛ ka n'o kuma ni kuma fasuguya yɛrɛ ko ale yɛrɛ man ka nin fɔ quoi nin tɛ kɔnɔdimi tɛ nin ye ɲɛdimi nin ye parce que an bɛɛ ɲɛ b'a la e bɛ maliyɛn mun dɔn e bɛ sénégalais mun dɔn afiriki jamana jinsiya u yɛrɛ ka kuma nationalité afiriki nationalité mun bɛ yen a bɛ taa fo 30 kɔ bɛ 40 i bɛ taa sɔrɔ africain jamanaden minnu bɛ yen azari kɔnɔna na o tɛ azi silamɛ fitininw bɛ jamana minnu na olu sen t'o la ko an bɛɛ bɛ nin kalama donc an bɛɛ b'a dɔn hali ninnu yɛrɛ fɛ yen nin kalan ninnu u b'a fɔ ko kalan tɛ ka Timote ka kuma sɔn ji la anw yɛrɛ tun bɛ nin diinɛ kalan ninnu ta k'a fɔ ko nin ziirikan ninnu filɛ an y'an si ba ko ninnu na manamana ko dan don awɔ manamana ko ma tɛmɛ a kan an ko an si banna manamana ko dan na an yɛrɛ terikɛ dɔ tun bɛ ale tun bɛ dimi don dɔ la ale tun bɛ baara kɛ suraka waritigi dɔ bolo don dɔ la ko surakamuso in de y'ale ɲininka surakamuso de don waritigiba ko mun de la k'a bɛ mun de la Egypte a ko k'ale nana kalan de la ko kalan ko awɔ ko mɛ k'a y'a fa dugu bila k'a fa dugu to yen ka na kalan k'olu fɛ yen o ɲɛna ko mɛ k'a bɛ ka mun de kalan ko diinɛ kalan k'a bɛ ka kalan kɛ min ko azari ko n'a tilala k'a bɛ taa kɛ mun de sisan k'ale bɛ taa jago kɛ walima ale bɛ taa aventure la paf ara ale kun ka n'o fɔ ko surakamuso m'o faamuya dɛ ko surakamuso k'a ma ko manfash awɔ wa suraka kana ko manfash ni tɛ kɛ ko nin kɔni ni tɛ kɛ ko mɛ ko bɛ miiri cogo di wala a bɛ miiri cogo di ka n'i si bɛ ban nin diinɛ kuntan kalan in na i si bɛ bannen e bɛ tila k'e bɛ taa jago de kɛ walima ko e bɛ tila e bɛ taa aventure la e yɛrɛ dun ma hali jago ɲɛɲini parce que hali olu fɛ jago kalan a bɛ kɛ tijara u b'a fɔ tijara kuliyatu tijara a bɛ olu fɛ awɔ jago k'o kalan kɛ wala o fana bɛ yen n'i ma filɛ a kan ka sɔrɔ an yɛrɛ fɛ yan wala a bɛ se ka kɛ a b'an yɛrɛ fɛ yan donc k'o ma jago ɲɛɲini o ma kalan sɛbɛn ma kɛ donc o yɛrɛ si filɛ yɔrɔ min na ale k'i si bɛ ban ni manamana kalan de la azari kɔnɔna na ko ka tila ko ka boli ka taa aventure la a si bannen a bɛ boli ka taa aventure la walima k'a bɛ taa jago k'u fɛ yen non ko surakamuso ko manfash a ye ne fo ka sɔrɔ a kana non a dabali bɛɛ de banna ale la a don cɛ in nanen a nana dɔrɔn a seginna a y'anw sigilen sɔrɔ a ko tiɲɛ yɛrɛ la k'a b'an ka tiɲɛ segin a ma donc a sɔrɔla ka bɔ baro in ye ka baro ɲɛfɔ anw ɲɛna ko bi k'ale yɛrɛ n'a ka surakamuso waritigiba k'a y'ale ɲininka nin de la donc ko in tɛmɛn'u ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na k'a bɛɛ ɲɛfɔ anw ɲɛna k'a fɔ ko o yɛrɛ dabali banna ko non k'ale t'a dɔn ko ça veut dire nin bɛ kɛ cogo min na quoi parce que ale yɛrɛ bɛ ka maliyɛn in lajɛ a dabali bɛ ban cogo min na a dabali bɛ ban a bɛ miiri cogo min na quoi ka n'i si bɛ ban ni kalo kan kalan na kɔfɛ e bɛ tila i si bannen k'e bɛ taa jago la walima k'e bɛ taa aventure kɛ alors que e yɛrɛ ma jago kalan kɛ tuguni i kan ka kalan ɲɛnama mun fana kɛ i m'a kɛ o la mɔgɔw mana kɛ mɔgɔ jugu ye cogo o cogo hɔrɔn bɛ mɔgɔw la mɔgɔ i mana kɛ mɔgɔ jugu ye cogo o cogo hɔrɔn b'u la ne yɛrɛ ma siya ye ça veut dire arabu ɲɔgɔn si jugu tɛ ne yɛrɛ tɛ si ne ma si diɲɛ kɔnɔ arabu ɲɔgɔnna si mun bɛ ko si jugu dɔ ka tɛmɛ arabu kan o tɛ nka arabu hɔrɔn kun bɛ yen tiɲɛna arabu kun bɛ yen n'u y'i ye k'i nana ko e bɔra i fa dugu la ko kana kalan kɛ ko azari ko diinɛ kalan tiɲɛ yɛrɛ la u dabali tun bɛ ban i la dɛ u dabali tun bɛ ban an kana ɲɔgɔn nanɛgɛ u dabali bɛ ban quoi parce que u t'a dɔn a bɛ kɛ cogo min na quoi parce que u tun bɛ farafin ye aji dɔ bɛ farafin yɛrɛ la quoi i bɛ farafin dɔn a bɛ san 40 kɔ a b'a bɔ dɔw yɛrɛ presque o bɛ san 50 la halisa u sigilen don k'olu bɛ dugutura ɲini ko diinɛ kalan et puis i bɛ taa sɔrɔ a bɛ ka dugutura ɲini fɛn min na dɔw wɛrɛ tɛ dɛ ko kuranɛ kalan cogo tiɲɛ golofin kuranɛ kɛra golofin na walima a bɛ ka dugutura ɲini ko siiru tuma min na asuru jahiliya awɔ arabu bɛ wagati min wele ko jahiliya wagati walima a bɛ ka dugutura ɲini ko loga a b'a k'a bɛ dugutura ɲini o la ka kuma in sɔn ji la arabu ka cɛba dɔ tun bɛ yen ko abudramani kawakibi ale ka livre dɔ bɛ al amalu kamila a bɛ nin de fɔ a ka kuma la malgré silamɛ don a ko mɛ ko ka kalanyɔrɔ yɛrɛ dayɛlɛ ko diinɛ kalan ka mɔgɔw si minɛ k'o janfo ko kɔnɔna na ko i ka kunnigɛ de kɛ mɔgɔw la quoi o abudramani kawakibi a ka livre min bɛ ko al amalu kamila a ko ka kalanyɔrɔ dɔ dayɛlɛ diinɛ kalan kama fo mɔgɔ si bɛ tila ka janfo kalan kɔnɔna na ko i ka kunnigɛ de kɛ mɔgɔw la quoi ko n'i ye diinɛ mɔgɔ ta ko kuma fɔ ko mamadu ko wagati dɔ ko mɔgɔ dɔ bɛ na ka n'u ka diinɛ ɲɛɲini mamadu bolo k'a tɛ tɛmɛ kalo 2 kan mais ko olu ka mɔgɔw bɛ na u bɛ manasa so jɔ i bɛ permanent kɛ ka 6e kɛ ka taa 9e la ka terminal kɛ ko dɔ bɛ tila ko bɛ université k'a la o tɛ dɔw ma k'olu bɛ tila ka doctorat ɲini a la non nin ko in y'ale yɛrɛ dabali ban dɛ nin y'ale dabali ban malgré arabu dɔ min ko in y'a dabali ban a ko maa kan ka kalan nafama de kɛ ɲɛnama kɔnɔna na awa ni maa min bɛ se ka i bɛ se k'a ka livre ɲini la amalu kamila abudramani kawakibi a ko maa kan ka kalan ɲɛnama de k'a ka ɲɛnama kɔnɔna na kalan mun n'ale yɛrɛ bɛ nafa sɔrɔ a la a fa n'a ba bɛ nafa sɔrɔ a la a ka jamana bɛ nafa sɔrɔ a la wa a ka jamanaden wɛrɛ bɛ nafa sɔrɔ a la a ye kalan dɔ ta k'olu a ye domaine dɔ ta k'olu citer
telige n'a fɔ a ko droit b'o la dɔgɔtɔrɔya kalan b'o la ingénieur kalan b'o la science kalan b'olu la kalan minnu bɛ ni nafa bɛ se ka se mɔgɔ yɛrɛ ma mɔgɔninfin e yɛrɛ b'a nafa sɔrɔ i fa ni ba b'a nafa sɔrɔ i ka jamanadenw b'a nafa sɔrɔ i ka jamana yɛrɛ b'a nafa sɔrɔ ko mɔgɔw kan k'o de kɛ mais ka kalanyɔrɔ dɔ dayɛlɛ ko dɔwɛrɛ tɛ kalo kɔnɔ ko diinɛ ka tila ka mɔgɔ dɔ minɛ a si bɛ janfɔ kɔnɔna na non vraiment fɛn in kabako y'ale yɛrɛ minɛ malgré silamɛ don diinɛ mɔgɔ don mais nin dabalibanko a y'ale yɛrɛ minɛ o la arabu caman bɛ yen olu yɛrɛ bɛ nin fɛn contre la ka d'a kan arabu dɔ kun wulila ko ka azari yɛrɛ datugu ko ka azari datugu o yɛrɛ mankan bɛ yen hali sini o mɔgɔ bɛ Egypte wa hali sini o mɔgɔ bɛ kɔfɛ minnu ye Egypte kaw yɛrɛ k'aw ka azari datugu parce que ko nafa t'a la a tile kelen ma produit wa a tɛna ma produit k'a bɛ ka maa o maa bɔ ko terroriste de don fitiri terroriste de don awɔ ko fitiri terroriste de don ko k'a datugu hali sini o kɛlɛ bɛ Egypte o la maa minnu bɛ yen yɛrɛ ko bɛ azari yɛrɛ contre n'olu ko ka azari datugu parce que ko azari ma deli ka maa produit n'an ko ka maa produit maa jumɛn ko don an y'o fɔ an ko maa nafama maa mun nafa bɛ se ka se a yɛrɛ ma a bɛ se ka se jamanadenw ma a bɛ se ka se jamana yɛrɛ ma ko azari ma deli k'a kɛ donc azari bɛ ka mɔgɔ o mɔgɔ bɔ azari kɔnɔna na k'a bɛɛ ye terroriste de ye mustakbal awɔ irhabiyun donc fitiri terroriste de don ninnu mɔgɔ kelen de bɛ tila ka na marifa ta ka Egypte denw faga ninnu mɔgɔ kelen de bɛ na marifa ta ka taa mɔgɔ wɛrɛw ni bɔnɛ parce que ka sababu kɛ u ka diinɛ parce que diinɛ b'o kalan mun na hali sini o mɔgɔ baden bɛ Egypte Egyptiens yɛrɛ don minnu bɛ ni kɛlɛ la k'a fɔ ko ka Egypte azari ko k'a datugu surtout waritigiw yɛrɛ a n'a fanga mɔgɔ ninnu minnu ye a famala mɔgɔ ninnu ye surtout olu yɛrɛ de b'a contrôler ni maa bɛɛ ko k'a datugu de ka bɔ yen nafa foyi t'a la voilà hali wari mun bɛ sara jamana bɛ wari mun bɛ sara azari yɛrɛ kungo kɔsɔn k'a di azari mɔgɔw ma ko k'a bɛɛ tigɛ jamana k'a bɛɛ tigɛ ko jamana k'a don fɛn na fɛn mun nafa bɛ se olu Egyptiens ma o nafa ka bon ni nin azari ye voilà ko nafa ka bon jamana bɛ ka wari mun ta san o san n'a b'a di azari ma ko o tigɛ u k'a don fɛn na olu Egyptiens bɛ nafa sɔrɔ fɛn mun na u k'a don kalan na kalan mun bɛ olu Egypte la taga ɲɛ u bɛ misaliya ta kuma caman i b'a ye u yɛrɛ bɛ misaliya ta Japon ninnu kan u bɛ misaliya ta Suisse ninnu kan u b'a fɔ ko ninnu olu cɛ bɛ i n'a fɔ sankolo ni dugukolo ko foyi tɛ ni nin diinɛ kalan in tɛ ko Amérique ye bombe fili Japon kan ko san 70 seulement Japon wulila k'i jɔ donc a bɛ n'a fɔ Amérique ye Japon retardé san 70 seulement Japon ye ko bɛɛ lamaga dɔnniya kɔnɔna na nka k'olu ka nin diinɛ kalan in k'a y'olu lasigi kɔ san 1000 ani san 400 ni dɔɔni ko diinɛ kalan in bɛ k'o de k'olu la san 1000 san 400 kɔ ko diinɛ kalan in y'olu lasigi kɔ o de la donc olu yɛrɛ b'a contre la olu b'a contre la o mɔgɔw yɛrɛ baden bɛ minnu b'a contre la awɔ k'a fɔ k'a kan ka datugu de parce que u ka président yɛrɛ mun fɔ k'a fɔ k'a ma deli ka maa in ta jɔ ma deli ka maa produit mais maa ka kalan bɛ se ka taa kɛ cogo di k'a bɛ ka taga maa dɔw ka kumaw de kalan maa dɔw ka kuma Maliki ko tan Shafi ko tan Ahmadu Bunani Bali ko tan ko maa ka kalan bɛ se ka k'o ye cogo di awɔ maa yɛrɛ ka kalan bɛ se ka k'o ye cogo di donc olu yɛrɛ b'a ye nafa t'a la quoi kalanyɔrɔ mun yɛrɛ don a kan ka datugu de o la an b'an karamɔgɔ Moribo Hayidara an b'i fɔ wala i fɔlen don ka bɔ kuma kɔnɔ dɔrɔn k'an karamɔgɔ kalan bɛ taga kuma sɔn ji la yan diinɛ mɔgɔw bɛ yɛlɛ an ka jamanadenw na de awɔ Mali silamɛw bɛ yɛlɛ maliyɛn na de parce que u b'a dɔn maliyɛn tɛ tiɲɛ yɛrɛ la an ka jamana ninnu an ka jamanaden fanba a tɛ réalité kalama awɔ a tɛ réalité kalama o la n'i ko silamɛya dɔrɔn walima n'i ko mandasa kalan ko diinɛ kalan dɔrɔn ale bɛ fɛn mun ye dɔrɔn donc wajurukɛla ninnu bɛ mun fɔ dɔrɔn a b'o de réalité parce que wajurukɛlaw bɛ sanfɛla de yira a la mais duguma la fɛn min bɛ duguma la u t'o yira i la u t'o yira u la fiyewu fɛn min bɛ fɛn duguma u t'o yira u la fiyewu u bɛ sanfɛla de yira u la an dun ka minidi fanba ye o mɔgɔw de awɔ an ka minidi fanba ye o mɔgɔ de o la diinɛ mɔgɔ ninnu bɛ sigi u bɛ kuma dɔw fɔ ça veut dire yɛrɛ b'a fɔ k'u b'u tugu de wa u hakili de man ɲi wa diinɛ yɛrɛ bɛ mɔgɔ kɛ tan wa e yɛrɛ t'a dɔn mun kelen don wala e yɛrɛ t'a dɔn mun kelen don n'o tɛ olu minnu yɛrɛ ye arabu jamana kan u b'a dɔn ko Saudi yɛrɛ hali minnu bɛ ka Saudi diriger a bɛɛ kalan minnu kɛ u b'a dɔn Egypte minnu bɛ ka Egypte diriger u ye kalan min kɛ u b'a dɔn minnu bɛ ka Maroc diriger u ye kalan min kɛ u b'a dɔn minnu bɛ ka Algérie diriger u ye kalan min kɛ u b'a dɔn olu yɛrɛ b'a dɔn ka tɛmɛ anw kan ka tɛmɛ maliyɛndenw kan mais u t'o fɔ maliyɛnw ɲɛna voilà n bɛ bɔ kuma kɔnɔ dɔrɔn k'an karamɔgɔ k'a bolo kɔrɔta k'a ka kuma in bolo kɔrɔta kosɛbɛ laïcité kɛlɛli tɛ dɔwɛrɛ kamitu de ko dɔn n'o tɛ chrétienw tɛ tagabolo wɛrɛ fɛn wɛrɛ tɛ foyi tɛ ni kamitu tɛ parce que kamitu de bɛ se ka fɛn dɔ tiɲɛ bɛ yen maliyɛnden t'a kalama kamitu de bɛ se k'o yira maliyɛnw na awɔ nin de ye réalité nin de ye réalité maliyɛnw de bɛ se kamitu de bɛ se k'o yira maliyɛnw na n'a bɔra kamitu yɛrɛ la ne yɛrɛ ɲɛ tɛ mɔgɔ la Mali la mun bɛ se k'o kɛ o la f'u ka kamitu de kɛlɛ ɔ kamitu fana bɛ kɛlɛ cogo di o de fɛɛrɛ filɛ nin an ka laïcité kɛlɛ donc n'an ye laïcité kɛlɛ n'an y'o o sebagaya sɔrɔ donc an bɛ kamitu an bɛ se k'u kɛlɛ an bɛ se k'u da de
wala an bɛ se k'u da de donc u kana na maliyɛnw na kunu awɔ u kana na maliyɛnw na kunu ka d'a kan Kamitu yɛrɛ ye maliyɛn mun na kunu dan t'a la awɔ dan t'a la Kamitu yɛrɛ ye maliyɛn mun na kunu dan t'a la a ka ca yɛrɛ yɛrɛ de pour que ka se ka sira bare f'u ka laïcité de kɛlɛ o la an bɛ bɛɛ lajɛlen fo an b'a fɔ tɛp